Balimao anyakuma très urgent. Maliens Aïchi Bosegu Tungara Teke Konana. Alaï tient Bangé Bi. Jeudi 3 novembre 2022. Maliens Bada Dougouma Djekosobe Malla. Mbeka vidéo keni Eremuna. Ka fo awnyana ko Maliki Konate. Mouye plainte Teke Segu Tungara contrôle. Maliens Alaï Segu Tungara ka tient Bangé Alaï Malien Beka tient Bangé aye ni vidéo partager diembe ka soro ko français ye reportage mun ke ou ka télévision so do be non ko BFM TV mena ni mogo wala mba lien choma ou tara français tara reportage de ke ou ka télévision so do la ka Mali armée Buruja ko l'armée malienne ne monte pas en puissance malien ko fagali ko malien tara civilu faga bura mura Mali armée zone de 3 frontières mumine ani Maliko armée malienne ni irisu kolu taraka taga ko farasi kelen ka kambla menaka ko armée malienne ko ni irisu taraka taga mogo do faga ku shudugo mogo munun jera ko reportage ke Maliki Konate ani farasa ka journaliste malien ne bena a prévu boka ira aula na ya video la je abela ban yoro mina video la ban yoro la abe Maliki Konate to sebenengi mogo mun jera ka bara in réalisation ke bara in ka nya farasi bolo cogoya mina Mali contrôle la malien den doble be ko Maliki Konate mo yeo ya be tribunal dala Mali mena a photo boka ira aula a togo sebenembe farasi ka BMTV la président Assimi ambi fait mais amena la lidikando finira président Assimi iyakli to yerala ima e farasi ka leme ka tuka batomba joyi Mali déstabilisation den jugu munu me fe ka Mali déstabiliser ka aw ka fanga cinge chete musote u befle aw krefe imam Mamene Ali Bachili bolo dongo ko insécurité ka cha farasi be insécurité cheya farasi be terrorisme bla kana Mali ci Mali politicien jugu munu me nute Mali fe olu be soro ka boko Assimi desara ka soro ba do ko farasi de be ka bara jugu inke u te farasi ira de u be Assimi de gira Assimi ko wulu faramba ni ga wulu faran faga do tabiki Malion mbe chef mba ayoro photo boka ira obela jelena ka ira aula kafo Maliki Konate togo yira ala metla ka video fana bo aw nebe je ka video na je nyongo fe dogona tala de ta kana tala de a video flembolo ya orla mba bo 600 ka ira obela jelena ay 1 minute jasa mba bo 600 ka fo ngena Maliki Konate ni farasi jera ka galon noro armée malienne na ka galon noro Assimila ka galon noro Malila Mali munya kulusi nu bloqué do mfana Mali procureur Mali magistrat ni Maliki Konate tara plainte tige mogo contrôle na ya mine koro kaye Mali janfa ninte liberté d'expression ye ninte démocratie ni ngado karasi di awa ninte justice ka barade na fraka nga tiefo modibo kone SE ele kanga ta Maliki Konate mine bi ka dala ngininga muna tara galon noro Mali surasula an faw fagara an baw fagara frato ni uchayara ne tsego jigila tegera bi Maliko la Assimi ma e do tara ka ta couronne la gauche ka solama parce que il laissé passer de quai ne manque politicien sikatana Assimi ibe ka fanga mene cogo mi a changer i karanye walai mais ibe ka fanga mene cogo mi na a changer an bo conseil dima ima nya do na be ka ke malla parce que nya menali malien Maliki Konate to fle ora mena boka ira wala san français ka réalisation na ube asebe ko journaliste munun tara kata ayira ka foko Mali surasu de be ka civilu faga ko Mali surasu te ka monter puissance la de galo min norala u ka documentaire la a togo semene fla a fla Maliki Konate togo fle kerunu chile fla la metla ka blanga page sanfɛ mba blanga WhatsApp statut fana la malien den bela jelen ka don Maliki Konate den qualité munye wallahi Mali magistrat Mali togo tiene be sous région be Ivoirien baneme Mali justice bi Guinéen baneme Mali justice bi Burkinabé baneme Mali justice bi parce que moume kake arasbati den qualité nunu ani Maliki Konate den qualité nunu ani ouverture média kara nunu ol de be ka boka ta plainte tige moko contrôle la ol de kumbe ka ibe ka to nunu kumbe boka an kele farasi ko kele la hali bi uma dabla ouverture média ale be falen na mais Maliki Konate yere de be farasi bolo yere Maliki Konate farasi ka pionne awa Malion aw fefe fana ba sara chete ayta Maliki Konate de be yara be ayira ko farasi de terroriste awa Maliki Konate de farale farasi ka an fana ba munu me ka faga Malien aw fefe fana ba fagara terroriste nyamogo ba ye Maliki Konate de ala sago aw sago
Maliki Konate be ka barake farasi de bolo a Mali gouvernement ko farasi terroriste de Maliki Konate to ko sebene fla la me sigi aronika ma oro boka ira awla et pour ye mune fo o documentaire kelena u ye galon tige Malien aye Maliki Konate bara la jere Maliki Konate bara mi ke ka di farasi ma kana armée la gauche mena boka ira awla Maliki Konate to ko fla la a to ko sebene fla la ayete kerunu me oro mina metla ka blanga page sanfɛ ni mɔgɔ bala bita sɔrɔ nga page sanfɛ ni mɔgɔ bala mba chima Malien farasi documentaire do de bo wagati mina Mali keleme ka plainte do farasi contre la John be ka farasi deme Mali contre la Maliki Konate Asimi nin kɛra de ka fanga la Asimi fanga imbe ka mene bolo cogo mina mene ko cogo ɲuman tɛ et puis force de changement caman taw kɛrɛfɛ tɛna da do kuma caman na Segu Touré ka fanga mena parce que Segu Touré bara kɛ ni force de changement di mɔgɔ ni nana fanga la an bɛ mun fina kana fɔ k'i bɛ neutralité kɛ inclusivité tɛ hali lahara jahanama be arjana be Asimi ni ma wuli k'i jɔ i ma ye dɔ bɔra ka taa kuranɛ la gosi dɔ ye kuranɛ la gosi e ka fanga la o ma kɛ IBK ka fanga la o ma kɛ Alpha Omar ka fanga la Asimi e ka fanga de kɔnɔ la depuis nga wolo ma ko min mɛ a kɛra i ka fanga kɔnɔ ka mɔgɔw la gosi hali Idrisi Konipo hali mɔgɔ bɛ minɛ cogo min na mɔgɔ sari terroriste bɛ minɛ cogo ɲuman sɔrɔ n'u bɛ minɛ ka tɛmɛ hali mɔgɔ wɛrɛ gansanw kan hali ne taalen Mali la j'ai été victime u taara ne nɔfɛ kan to émission na i n'a fɔ ko bɛ ka taa Amadu Kufari nɔfɛ i n'a fɔ u bɛ ka taa Kidali libéré a ye mɔgɔ lebu dabila mɔgɔninfin mɔgɔ min bɛ ka yɛrɛ faga ye kana lebu ne b'o fɔ a ɲɛna dɛ Asimi tɛ k'i jalaki dɛ mais a bɛ ka k'i ka fanga de kɔnɔ awa Asimi e bɛ se ka fu siri nin bɛɛ la Maliki Konate ka bɔ ka farasi dɛmɛ k'a fɔ farasi ɲɛna Malien a y'a lajɛ farasi ye mun fɔ Mali ma n bɛna yɔrɔ bɔ ka yira aw la n bɛna documentaire bɔ aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a lajɛ dɛ farasi ye mun fɔ Mali ma. Cette base opérationnelle avancée à ses partenaires maliens. Le 19 avril dernier, après celle de Kidal, Tessalit et Tombouctou, l'armée française quitte la base de Gossi. Derrière ce retrait, qui semble se dérouler en bon ordre, en réalité, les militaires français sont en alerte. Un ennemi puissant cherche à les déstabiliser. La Russie, qui sur ordre de Vladimir Poutine prend la France pour cible depuis plusieurs mois en Afrique. Alors que les derniers véhicules militaires partent, le renseignement français décide de placer un drone au-dessus de ce qui est maintenant son ex-base pour la surveiller. Et à peine 12 heures plus tard, il repère des pick-up suspects. Ça, ce sont des véhicules de fabrication chinoise, des véhicules type Dongfeng, dont se sert la société militaire privée Wagner pour se déplacer sur le territoire malien. Wagner, une société militaire privée russe, réputée proche du Kremlin. Les mercenaires sont alors en train de prendre possession du camp français, mais pas seulement. À environ 4 km de la base, le drone repère aussi 11 hommes en treillis. 2 sont en train de jeter des pelletées de sable sur des corps inertes. Au même moment, un compte Twitter malien publie une vidéo d'un charnier d'une dizaine de personnes enfouies sous le sable. C'est ce que les Français ont laissé derrière eux quand ils ont quitté la base à Gossi. On ne peut pas garder le silence. L'auteur du tweet, qui accuse l'armée française d'avoir dissimulé un charnier, se décrit comme un patriote malien. Une recherche, à partir de son compte Twitter, ramène pourtant vers un compte VK, le Facebook russe. Un compte appartenant à un certain Alexander. La symétrie de sa vidéo avec celle du drone frappe. Ce qu'on observe, c'est 2 personnes qui sont en train de prendre des photos et qui sont en train de faire un mouvement circulaire autour du charnier pour prendre des images. Ce qui est une preuve supplémentaire, c'est quand on met en parallèle ces vues aériennes, on voit ces gens tourner et prendre des photos, avec ce qui est mis en ligne sur Twitter par le faux compte russe, où on voit exactement le même mouvement, mais donc, du sol. Oui, anga menaka kambla wagati mina farasiye menaka kambla wagati mina ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna
Quand il bla wagati de Farasiye menaka kan bla wagati mina o wagati kelena u tara ka taa galon tigɛ ko Mali sɔrɔsiw kani irisiw ka sɔrɔsiw k'olu de jɛra ko irisiw ka sɔrɔsiw ni Mali sɔrɔsiw k'olu de jɛra ko ka taga mɔgɔw faga ko ka t'olu sudo charnier kɔnɔna na u bɔra n'o faux documentaire mun ye o de démentira mais mɔgɔ jumɛn n'u jɛra k'o baara kɛ k'ali Mura an ka armée mɔgɔ minnu gɛn ka bɔ Mura ko armée ko Mali sɔrɔsiw taara ka taa civil de faga Mura Malien u ye documentaire bɔ u ye Sadio Kamara photo yira la u ye ne Segu Tunkara photo yira la u ye mɔgɔ caman bɛɛ le cerveau photo b'a la ani fɛngɛ petit frère dɔ bɛ nɔ u ye mɔgɔ caman Mali activiste caman Basaro Sila u y'o fana photo b'a la Maliki Konate de bɛ ka information bɛɛ ta ka di Faransi ma ko irisiw de bɛ k'anw dɛmɛ Maliens n bɛ tila ka yɔrɔ bɔ ka yira aw la an b'a yɔrɔ kɛ ni Mali sécurité d'état ma ko bɔ nin ko la billahi sécurité d'état n'a ma ko bɔ Maliki Konate ka ye Maliki Konate ka taa don Faransi ka journal la ka an ka sɔrɔsiw fagalen k'o la gosi ko an ka armée bɛ ka taga bi civil kɔnɔ ka Mali image tiɲɛ Modibo Kone n'aw ma ko bɔ a la ne Segu Tunkara b'a bila Amérique n b'a bila diɲɛ journaux bɛɛ kɔnɔ n ko nin de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ billahi n tɛ nin ko bila dɛ a ye ne humilier a y'a essayer ka ne humilier Mali la mɔgɔ fasoden jugu min nɔfɛ o de ye nin ye Maliki Konate n'a tɛmɛna Amadou Koufa bɛ taa plainte tigɛ mɔgɔ contre la mun dara n kan ne ma ɲinɛ dɛ nin tɛ justice ka baara ye mais nin ye sécurité d'état de ka baara ye k'a fɔ justice mɔgɔw ɲɛna à partir d'aujourd'hui a Araspati wo a Maliki Konate wo a kunu ka plainte minɛ n'aw bɛ Mali fɛ Mali procureur bɛɛ Mali magistrat bɛɛ Araspati Maliki Konate ninnu ani ouverture média ninnu ka taa plainte tigɛ fasoden ɲumanw kama n'a y'a accepté o kɔrɔ k'a ye Mali janfa n tɛ liberté d'expression ye Maliki Konate k'a ye vidéo min na u bɛ taa fɔ ko Mali sɔrɔsiw su donni mun kɛra ko adamaden minnu fagara ko bin kɛra adamaden dɔw kɔnɔ k'olu faga ko Mali sɔrɔsiw b'a complicité la ka nkalon nɔrɔ anw ka sɔrɔsiw la an ka sɔrɔsiw ye baara fɛn fɛn kɛ Faransi y'a bɛɛ lagosi en complicité avec Maliki Konate non ne sara de wallahi tellement Mali justice aw tɔgɔ cɛnnen Mali justice aw tɔgɔ cɛnnen non dɛ sous région bɛɛ bannen bɛ Mali justice ko hali ni Amadou Koufa taara plainte tigɛ mɔgɔ contre la k'u b'a minɛ hali ni Iyad Agali taara plainte tigɛ mɔgɔ contre la k'u b'a minɛ hali Osama Ben Laden n'o ye plainte tigɛ dɔ contre la ni justice kelen b'a minɛ justice mɔgɔ n ka bonya b'aw kan mais franchement nin vidéo in kɔfɛ Maliki Konate ka osé k'a bɛ taa plainte tigɛ mɔgɔ dɔ contre la o b'a yira k'a fɔ ko mun bɛ fɔ ko tɛ tiɲɛ ka tila ka kuma kelen fɔ président Assimi ɲɛna yanni an ka don o yɔrɔ la a y'a lajɛ ninnu ye reportage mun kɛ Maliki Konate ye Faransi dɛmɛ ka reportage kɛ Mali contre la billahi Malien n bɛna filanan fana bɔ u ye Sadio Kamara u y'o fana yira ko de bɛ ka na ni irisiw ye Mali la n bɛna o yɔrɔ fana bɔ. L'un d'entre eux, cet homme, le colonel Sadio Kamara, que la milice russe s'est implantée au Mali. Voilà. Mais c'est Ronika. Et c'est par l'intermédiaire de l'un d'entre eux, cet homme, le colonel Sadio Kamara, que la milice russe s'est implantée au Mali. Sadio Kamara, donc c'est un militaire malien qui est aujourd'hui ministre de la Défense du gouvernement du Mali. Et c'est surtout l'homme qui, depuis 1 an et demi, a été l'artisan principal du rapprochement avec la nébuleuse Wagner. Ici, il réceptionne 4 hélicoptères en provenance de Russie. Un pays qu'il connaît bien, puisqu'il a été formé à l'école de guerre de Moscou. L'extrême rapidité de ce contrat montre la fiabilité de ce partenaire. Un partenaire puissant qui doit permettre à la junte de se maintenir au pouvoir. Voilà. Ko Sadio Kamara ko tara irisiw nɔfɛ de pour que irisiw kana Assimi ani sɔrɔsiw minnu bɛ fanga la ko k'olu protéger olu ka to fanga la pour se maintenir au pouvoir. Mɔgɔ jumɛn y'o kuma fɔ Faransi ɲɛna o ye Maliki Konate de ye. Maliki Konate billahi ale de ni Faransɛw jɛra ka ni reportage kɛ. Ni mɔgɔ b'a prévu la n b'a ci ma
ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n b'a ci o tigi ma o tigi b'a lajɛ an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se ko mana ni irisiw ye ko ka Mali libéré dɛ ko nana ni irisiw ye de ko pour que mɔgɔ kana s'u ma irisiw k'u protéger k'u ka to fanga la u bɛ ka essayer ka maliyɛn kunkolo yɛlɛma Maliki Konate bɛ ka déstabilisation baara min kɛ Mali contre la ma tila hali bi dɛ mais n bɛ nali n'a kumaw ye ni Modibo Kone kɛni ma Maliki interpeller nin na ne Sékou Tounkara fana kan ka mun kɛ ne fana b'o dɔn nin ko in tɛ bila tan ne c'est-à-dire aw sigilen ba bilahi sɔrɔso aw ka d'aw ye mais n'aw binna anw bɛ bi mais an t'aw to ye aw ka yɛrɛ la bin k'anw fana na bi aw nɔfɛ an t'an sigi o ka kɛ dɛ ayi o tɛ kɛ dɛ a bɛ wuli k'aw jɔ de an bɛɛ de b'an jɔ n b'o fɔ a ɲɛna dɛ an tɛ ka kuma k'an bɛ Modibo Kone kogoya mɔgɔ bɛ ko Asimi kogoya mɔgɔ dɛ mais tiɲɛ ye mun ye sécurité d'État de kan ka taga Maliki Konate wele ka ɲininka na Maliki Konate ka taga fara Faransi kan ka taa galon tigɛ k'o nɔrɔ an ka transition na ka taa galon tigɛ k'o nɔrɔ an ka jamana la k'an ka jamana sɔrɔsi minnu sara k'o la gosi Faransi bɛ ka mun kɛ o t'o fɔ dɛ mais Mali sɔrɔsiw bɛ kojugu fɛn fɛn kɛ Maliki Konate de ni Faransi bɛ jɛ k'o yira diɲɛ bɛ ɲɛna ka tila k'a tɔgɔ sɛbɛn a tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ Faransɛw ka documentaire la mɛ tila ka bɔ ka yira bilahi talahi ni Amérique don cɛ jamana in ama ye mɔgɔ bɛ ka tulonkɛ kuranɛ la i m'a ye mɔgɔ bɛ ka hali Ala neni Asimi mɔgɔ bɛ ka hali Ala neni i ka fanga in na hali Ala bɛ ka neni i ka fanga la ne t'a dɔn ne bɛna kuma cogo min na c'est-à-dire ni ne kumana ne wala to ne bɛ ka n dabɔ ko caman na parce que ne sɛgɛnna quoi i kumana ka dɛsɛ ne t'a dɔn fanga ni mɔgɔ min ye fanga sɔrɔ ne t'a dɔn kuluba baara dɔ de kɛlen don n'i nana i tɛ mɔgɔ lamɛn wa ne ma foyi faamuya mais Asimi i bɛ sira mun kan i bɛ ka Mali défendre an t'i labila mais i bɛ sira mun kan i ka politique bɛ kɛ intérieur la a man ɲi hali dɔɔni mais i bɛ ka Faransi kɛlɛ o ka ɲi i bɛ ka baara min kɛ o ka ɲi mais ka sokɔnɔjugu kɛlɛ bilahi dɛsɛlen b'o la Modibo Keita binna o de la an tɛ fɛ i ka bin on veut pas te perdre mais bilahi ni mi kɔlɔsi ninnu mɔgɔ ninnu u caman b'i kɛrɛfɛ dɛ président Asimi dɛ an ka taa an ka documentaire tɔ lajɛ renversé avec le président russe Maliens u ye documentaire bɔ ko Mura ko fagali mun kɛra Mura u ye galon tigɛ ko an ka sɔrɔsiw u ye documentaire in kɔnɔna na n tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ bɔ n tɛ se ka documentaire yɔrɔ bɛɛ labɔ mais u ye galon tigɛ ka nɔrɔ an ka sɔrɔsiw la yɔrɔ caman na n y'o yɔrɔ caman bɛ documentaire in kɔnɔ parce que documentaire min don 45 minutes quelque chose de don mais n bɛna a yɔrɔ fana n bɛna kuma dɔ fana ɲɛfɔ président Asimi ɲɛna nin ye message teliman ka ɲɛsin président Asimi ma ani transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma bi ye jeudi 3 novembre 2022 transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani président Asimi an bɛ fɛ a ka to fanga in na walayi an tɛ fɛ fɛn k'aw sɔrɔ n'an ma baara kɛ ni force de changement ye bilayi fanga in bɛ bi fura foyi t'a la kun tɛ di kuntigi kɔ mɔgɔ caman tɛ nin fɔ ne bɛ nin fɔ aw ɲɛna walayi ne Sékou Tounkara bɛ k'aw protéger de fɛn min ka ɲi aw ma ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna mun y'a to Sékou Touré mɛnna fanga la Sékou Touré baara kɛ ni force de changement de ni Sékou Touré tun bɛ ko kɛ a ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ faso fɛ a bɛ baara kɛ n'o de munna Amérique kɛra première puissance ye Amérique ye baara kɛ ni fasoden ɲumanw de Cheikh Modibo Diarra ye kalan kɛ Faransi ni yɔrɔw la u ma jate Europe Cheikh Modibo Diarra nana Amérique Américains y'a sankɔrɔta Amérique ya méritant de bɛ baara kɛ fɛnɛyan tɛ don Amérique gouvernement ni fɛnw na faso mɔgɔ den ɲuman ni den ɲuman nana Amérique hali ni papier t'i bolo américain bɛ nationalité d'i ma i k'u ka jamana défend mais anw fɛ den ɲuman de bɛ ye k'o détruire den ɲuman de bɛ ye anw fɛ farafinna k'o la maloya den ɲuman de bɛ ye k'o ɲini k'o faga den ɲuman de bɛ ye k'o ɲini k'o détruire ne Sékou Tounkara ka ni di n faso ma ka ni di Ala ma k'a da kira ma ka taa Mali la Maliki Konate den qualité ni na ɲɔgɔn na su ka taga ka ne ka journée bɛ tiɲɛ un terroriste celui qui défend la France est un terroriste ça je le dis haut et fort parce que France ne bɛ ka terroriste dɛmɛ a b'a la ko liberté d'expression ça veut dire que aw bolo ma bɔ France bolo a y'a bolo fankelen de bɔ France bolo mais aw bolo tɔ bɛɛ bɛ France bolo hali bi c'est la pure et simple vérité k'o ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna président Asimi ɲɛ tɛ Iran na u ye révolution kɛ yen nɔ minnu ye révolution kɛ olu de bɛ ka baara kɛ ni président ye faso den ɲuman i bɛ sélection de kɛ
mais mɔgɔninfin tɛ baara kɛ ni faso den jugu ye pouvoir a tɛ tila fila ye Assimi ka fanga la wallahi faso den jugu ma opportunité min sɔrɔ ka kuma kirikara minnu fɔ ka kolangolo minnu kɛ Assimi ka fanga la o bɛ ka bɛɛ kɛ bi bilayi ka d'anw ye mais tiɲɛ de Assimi i m'ali kuranɛ bila gosira ka parce que karela u ɲa b'a la foyi tɛ ka bɔ ko i la quoi sécurité d'état o tɛ ka mɔgɔ minɛ bɛɛ tolen b'i yɛrɛ ma mun ka di mun ye o b'o kɛ Assimi o ma ɲi fanga ma diɲɛ bɛ jigi ye e ye i m'a ye hali Burukinabe ka président bɔra ka na Ivoire Assimi ya o ye kunkɔrɔta de ye ma a ka fɔ bi ko Assimi k'e ɲɔgɔn tɛ bilayi o ya an ka disi gosi de o y'an ka fierté de mais Assimi fanga bɛ ka taa niveau min na fanga minɛ cogo Mali kɔnɔna a man ɲi Assimi Che Guevara ko ni marafakisɛ tan b'i bolo i bɛ kisɛ 9 de ci sokɔnɔ jugu la ka kisɛ 1 dɔrɔn i b'o ci kɔfɛ jugu la mais Assimi e tɛ ka sa kunkolo tigɛ e bɛ ka sa ku de tigɛ n'i ye sa ku tigɛ a kunkolo b'i munumunu k'i kin Assimi faso den jugu i tɛ k'u kɛlɛ mɔgɔ bɛ ka to yen mun ka di o b'o fɔ i m'a ye ala yɛrɛ nenna e ka fanga la Assimi o tɛ sini ɲuman ye dɛ awa ne b'a jeune fɛn fɛn dɔn Mali kɔnɔ bi u bɛɛ bɛ force de changement na a bɛɛ diminen bɛ bi n'i y'aw ka administration lajɛ k'aw ka mɔgɔw tataw lajɛ a bɛɛ mɔgɔkɔrɔ ninnu denw de mais n tɛna n da don o yɔrɔ ninnu na Assimi ne mamuso ko ne ma ne mamuso ladilikan dɔ fɔ ne ɲɛna a ko Segu Tunkara ni mɔgɔ y'a k'i ye a dɔn a ye Assimi aw ye coup d'état kɛ Mali constitution ko coup d'état crime de anw jamaw de bɔra ka aw ko k'aw jɛ hali poussière tɛ k'aw la hali kala tɛ tɛmɛ aw kɔfɛ hali soso t'aw kin anw kɛra couverture de k'aw couvert anw d'aw légitimer an ka mɔgɔ bɛ lebu mɔgɔ minnu t'aw fɛ olu de bɛ k'aw kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu b'aw fɛ olu de bɛ lebu olu de bɛ kɛ fasoden jugu ye tendances bɛ ka yɛlɛma en réalité ce qui se passe est injuste c'est la pure vérité Assimi ni ne m'a f'i ɲɛna ni min n'i ka ladilikan mɛn i bɛ jugu sara k'i ladi Assimi fanga in dan tɛ kelen ye o aw bɛ ka taa ni fanga bɛ ka fanga in minɛ cogoya min na ni e Assimi bɔra yen ni fanga ma ci ni tubabu ni faransi ka mɔgɔ dɔ ma fanga in minɛ i ka fɔ ne ma ko tu ɲɛmɔgɔden a bɛ ka baara kɛ cogo min na n'a ma changer ne Segu Tunkara tɛ ka kuma n kelen hakilinata la dɛ ne kelen tɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ ne m'a fɔ fana ko ne ye mun fɔ n ko ye kuranɛ kolo de dɛ ne m'o fana fɔ dɛ mais ne bɛ ka enquête de kɛ mɔgɔ minnu bɛ k'aw supporter à 80% caman bi a bɛɛ jigi tigɛra bi k'o taabolow la n tɛ nogo i la an ka mɔgɔw de bɛ di wele faso denangolow bolo Mali justice la des terroristes déguisés comme les Rasbat et les Maliki Konaté den minnu i kan k'u gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ Maliki Konaté ka association et récépissé de kan ka bɔsi a la soit a ka taa Faransi ka Mali bila Maliki Konaté de b'i to Bamakɔ kɔnɔ ka reportage kɛ ni Faransi ye k'an ka armée ko bɛ ka civiliw faga k'an ka armée k'o tɛ ka monter puissance la Assimi e yɛrɛ bɛ kala gosi n ko ne bɛ i m'a ye terroristes taara fɔ ka t'i attaquer ya parce que minnu bɛ ka terroristes publicité kɛ n'o ye Arasbati ni Maliki Konatéw ye u bɛ ka kuma foyi tɛ ka bɔ a la mais aw ka mɔgɔw bɛ ka minɛ foyi tɛ ka bɔ o la Assimi diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i la i m'a ye Faransi bɛ ka tentatives kɛ parce que u b'u profiter e kanubagaw olu bɛ ka dimi mun kɛ e kɔrɔ Faransi ɲɛ b'o la mɔgɔ minnu tɛ fɛ Mali kɔnɔ olu ɲɛ b'o la o ka di olu ye o ye marabayasa dɔn de olu bolo awa u bɛ i tante i la awa n'i ma changer u b'i gɛn ka bɔ yen n'u m'a kɛ n'i ye Tunkaraden ka fɔ ko ɲamaden tatɔ filɛ n filɛ ka halala kuma de f'i ɲɛna ka Ala ta f'i ɲɛna président Assimi i ye ministre ka contrat renouvelé i kun man k'o kɛ erreur baden de kɛra Mali kɔnɔna na mais par contre i bɛ ka Faransi kɛlɛli mun kɛ an tila bila Assimi fo ka diɲɛ fara lahara kan mais Assimi n'anw ma tiɲɛ fɔ e ɲɛna Ala yɛrɛ bɛ ban anw ye Assimi n'anw ma tiɲɛ fɔ e ɲɛna Assimi hali ne fa ka baarakɛla dɔ bɛ yen nɔ ne tila ka fɔ n fa ɲɛna n k'a ye mun kɛ baarakɛla la n ka jo t'a la Assimi fanga fɛn fɛn bɛ na u bɛ fɛ i k'u fasa de da n'i ma fanga mun fasa da n'i ma fɔ président ma k'i ka ɲi i ɲɔgɔn tɛ o bolo e t'ale fɛ
bon ne to logique kono ni ne bi fait ne bi la di de ni ka mun kan ne bo fo asimi fanga mine togo be niveau mina bi amay sans te mentir mais ibe bara la de awa ambi soutenir fana awa anga candidat de fana ye élection nata fana na awa anti janfa mbo fo haut et fort haut et fort anti janfa billahi talai mais billahi fanga be ka mine togo amina amine togo mai abeka munanga mine togo mai meno détail di mo de be boka maliki konate den qualité o de be bo ka fara fransika ka mali buruja fente bola arasbati be bo ka awke galontekela yi ka ko mercenaire Côte d'Ivoire soro ko Côte d'Ivoire mercenaire ko mercenaire ta ko soro su de do arasbati ya traité ka awke galontekela yi arasbati ma mine non seulement o molu mine olu kera nyama nyama na singoro folu be tla convocation forasa be ta convocation tege anga mogo do contrôle la eni monnaie kuy asimi be ka monnaie do ana toro wala bila be ka monnaie do ana mo ba fo ko asimi n'a rien à voir avec la justice galon kuma flatter temaka billahi tallahi ko la justice est indépendante muna asimi kureta ke muna ni justice be adama barala mali constitution ko kone kureta ke ki ikanga mine ki juger muna ma asimi muna ma ko ke o ba ira ko fanga be asimi de la charanga angana a chien ka kakan quoi asimi kureta ke o interdire no anya asimi soutenir manga mogo de be wele faso den jugo bolo tribunalu la ne ga mine la ali sina traumatisme mene so mogo do la ne fa wololo ne fa do muso fa kele ba kele ali chini ako kate ke transition fait maka tien de finance mi bi yaro ni bite mo fo ne fa dogoni ako kate kama dawla te kaw fe ay ko tabulu bom mogo chama ne be ka brum krefe mogo chama jigila tigara ne se ko tungara talim kera mala ne ga minali a jigila tiga ali china ma bando yi katla ko da bubu mabel taka katla anga mogo faso de nyuma munumba au supporter to nyini no fa abe ko luto ka mine ko pasaka fotoro ko au ni be awe be kanya au du ya mogo do de gen ko boy ya o te sabali malike ko te kata reportage ke a entorobi malike ko te kata fara farasika kanga surasu ko lu be ka civilu faka yene torobi de maliki konate ka ni togo ga ye fransika reportage la comme on dit maliki interpellé là ça c'est une déclaration de guerre moi je connais comme maliki m'a interpellé maliki kata fransika ka anga surasu buruja ka kalon tige ka anga surasu de tara kata fausse communiquer ko kata malende on fera ko blola maliki konate ka fara fransika ko o reportage ke aw ba maliki konate interpellé au là billahi malien bébé ban oui awane ta blade ne combat wori dore were de wulito maliki konate ma interpellé a libérer lembe oni arasbati we mana kanfo la dongodu ou libérer lembe abe betike fanga ina na ma ke aka shibon teke kono ni koma bon maliki konate taina aka fanga ina a nyugume moko chama mene na ma ke aka shibon teke kono parce que ni fla ni make die dugu nyana ma sila dugu nyana ma cité ko maliki konate den qualité be ni modeli ke kama interpellé na ma interpellé jigina be kawula mene kenta ubla mene ken me chien fa wana même amba o deme même moko chama be bawi ne kenta ubla de mo foka noko bola mene be chien fa onyana abeka munke mali mene chugo na mali mene chugo mali mine chogo mbabulu nte mali mine chogo yi e révolution gara dugu la a bewula ka jamana defandi aw be ka mali de defa abe ka faransi buruja dongodo abe ka mali kofe jugu kele songono jugu ba o singoro nta don mali ki konate nta do fefe be aw surasu ni mali ki konate nyogon che mais aramadei naye geoje ke surasu aba kaw yere la ota kauna wallahi ala c'est pays flé koy na ye faga perdon na o ba mena katana o ye CPI la nu ma o libo ka shibon teke kono ma ante fa o de gake ma me ka o deme quoi mais tiens anta do amba o deme tiens ana an biel technique a couler an kan be shishira me ni gake ameni ga njamunda ndara me an bebe ka migoro ta nan technique a o fasada mais avec tout ça au te ka famia avec tout ça au sigilembe iba fo mo mi ngeng iba fo mo do de c'est très grave quoi
il va vous présenter Mali kono hali couronne be ka doya Assimi ka fanga la hali couronne konturu o be ka doya e ka fanga la o ma ka hali IBK da ka fanga la Alassane Ouattara filɛ ne manamana ka fɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la Assimi clé la couronne o be ka doya ala ka nene ka clé la Assimi o man koyi i ko kada ɲɛ mais billahi ne be tiɲɛ de fingina n tɛ si ɲuman i ka fanga ma dɛ awa i dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ ne wele la u bɛɛ ko k'u jigila tigɛlen bɛ bi ko parce que u ma jigila tigɛ dɔwɛrɛ la parce que u jigila tigɛlen bɛ fasoden jugu de bɛ ka to k'u sago fɔ Mali kɔnɔ foyi tɛ bɔ o la billahi Assimi o tɛ si ɲuman i ka fanga ma hali Amérique mun ye démocratie jamana o tɛ ka Amérique mais an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman d'an ma mais an fana m'an sigi ka lajɛ Mali SE mɔgɔw ma Maliki Konate interpellé nin na an fana ma sigi k'o yɔrɔ lajɛ billahi talahi parce que a bɛ ka taga baga mɔgɔw ma a bɛ hali Idriss Konipo ka minɛli ni fɛnw na a taara ka taga gendarme c'est à dire que n'u bɛ taga vidéoman nɔfɛ i b'a la kale k'u bɛ ka taa Amadou Koufa de minɛ a bɛ mɔgɔ lebuw la don o don alors que mɔgɔ lankolonw b'aw ɲɛkɔrɔ a tɛ k'olu minɛ ça c'est injuste i b'a dɔn nin bɛ hali faso kanu bɔ i la a bɛ ka nin système kɛ a bɛ ka Mali kanu bɔ hali mɔgɔ dɔw la mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'i dabɔ Maliko kuma la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna surasiw mɔgɔ dɔw y'i dabɔ Maliko kuma la ko tiɲɛ tɛ Maliko la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a bɛɛ ni ala na kɛra cɛ ne bɔra kuma la n dusu tiɲɛna awa n jigila tigɛra fana n fana bɛ sigi de kala jɛ k'an sigi kala jɛ aw bɛna mun de kɛ Maliki Konate k'a ye Maliki Konate ka taa fara Faransi kan ka journaliste baara kɛ k'an ka surasiw la gosi ko koma b'o la an fana ka sigi k'o ko lajɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen